أعوذ بالله من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه البررة ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ami ala tano ka wali mandon ka soli ala kira baka ni Muhammadu do ana so dinga sanu ana ka sahaba kerengrelo ani mamunu tukuru la ni bara nyman keli e foka se don laba ma ala kanina obela jelen yola o ko famba fon ful kan min damne kishiya chamancha hina ya labanye barkay baden te beshir flala jaba malikono malikoka amba fo ka wali mandon sanga ani wati bela jelena o kanyi mandalila bi juma bakon nana amba wala dunya ka fo ambi bamako kina mimme welo ko fala ya koko jamsabu ya bismillah o ka misir ban kono kan tare misir welo ka damna wala fokata se kabla kutuba ma ni ga tabla almami ga kutuba la fokata se juma joko flase limani aslamawiye mi soralo la anga je anga nyima daw hayya ala salat hayya ala salat hayya ala hayya ala Allahu Akbar Allahu Akbar la ilaha illallah. Tanube Allahu Ta'ala tanube masami naye anva adam da kaba bokala ka da tugonya ka yela kolo sanfɛ ka yela pasaw ni kolo ni bu ka yela olu sanfɛ ani joli siraw ani pasa siraw munnu ni hakɛ t'a la mɔgɔ tɛ min hakɛ dɔ fɔ n'a kɛra Allahu Ta'ala ye. Kuma mina ni sera an fa Adam kunkolo sɛmɛna a tɛ sora Allahu Ta'ala ye ilhamuya k'a la a ko alhamdulillah ko tanu bɛ Allahu Ta'ala ye ale de kɛra kumakan fɔlɔ ye min bɔra an fa Adam da a daba masa y'a wele a ko ya Adam ala ka hinɛ la Allahu Ta'ala ye sangaba fɛnfɛn kunna n'a ka se ye ka dugukolo fɛnfɛn duguma n'a ka kodɔn ye tiɲɛ don dali ye Allahu Ta'ala ta ye wa ko bɛɛ lajɛlen bɛ segin Allahu Ta'ala ma. Allahu Ta'ala bonyana masa min ye dabɔn da k'o datugu ɲa ko bɛɛ bɛ segin Ala ma. Dali bɛɛ ye Ala ta ye adamaden m'a kɛ togo o togo a bɛ laban Ala ta la. An bɛ Ala tanu a ka sani a ka se kɔrɔtalen don tanunina min n'a tɛ ban o kɔfɛ an bɛ seereya ka da la ka fɔ Ala wɛrɛ tɛ yen fo n'a kɛra Allahu Ta'ala ye. Muhamadu y'a ka ciden ye n'o y'an di Muhamadu ye a n'a somɔgɔw n'ale de kɛra cidenw na ɲɛmɔgɔba ye. An b'a ɲini Allahu Ta'ala fɛ a ka kisi ni nɛɛmɛ kɛ nabi ɲumanba in kan min ye kɔsɛmɛyɔrɔ la belebele min dusukun bɛ hinɛ kisi ni nɛɛmɛ na min dominen don fo ka taa se alikiyama jɔ don ma. O kɔfɛ alisilamɛw i k'a dɔn ni mɔgɔ min ye diɲɛ labato i ka hami bi caya dɛ. Diɲɛ labato la kɔni maa sogoleyalen don e sogoleyalen don maa sogoleyalen tɛ e sogoleyalen don wa i bɛ kɛ mɔgɔ kunnango ye dɛ. Mɔgɔ kunnajiyara mɔgɔ min y'a daba masa labato Ala ye min fɔ ko i y'a kɛ i y'a sira taama a yɛrɛ i ka kɛwale bɛɛ lajɛlen na i kɛra maa kunnandi ye. Wa mɔgɔ kunnagoyara mɔgɔ min y'a ka lahara feere diɲɛ na. Diɲɛ tɛ bɛrɛ ye dɛ waati kunkurunin don lahara waati ba in k'a bɛɛ feere diɲɛ na k'a falen diɲɛ na kɔni i kɛra mɔgɔ kunnangoya ye. Diɲɛ ye mɔgɔ joli joli malasa adamaden joli joli malasa fo saya ta tɛgɛ ma. Adamadenw tora
girina diɲɛ nɔfɛ k'a y'i nɛgɛ fo saya y'i ta i tɛgɛ ma ni mɔgɔ min ma waaju ni saya ye waajuliba t'i la tugun an fa Adamu bɛ min Alahu Taala ye an fa Adamu min da k'a kɛrɛnkɛrɛn ka o taara min k'alijinɛ k'a sigiyɔrɔ ye an fa Adamu taara min saya taara n'a ye Nabila Nuhu bɛ min Alahu Taala ye sansijan di Nuhu min ma saya ma to yen Ala ma ɲinɛ a kɔ saya ma ɲinɛ a kɔ tile kelen a fana taara an fa Nabila Musa bɛ min ye Imurana denkɛ ye Musa min n'ale tun bɛ Ala kuma ɲɔgɔnya Jabal Tur kulu sanfɛ o fana taara min saya ma ɲinɛ a kɔ a taara masa Solomani ma bɛ min Solomana min ni Ala ye masaya d'a ma masaya min n'a tɛna di dafɛn wɛrɛ ma tun saya ma ɲinɛ a kɔ ale fana taara o tɛ yen Nabila Isa bɛ min ye Mariyama denkɛ ye Isa min bakitɔw ni kunataw furakɛ Isa min su ɲɛnamaya ni Ala ka diɲɛ ye saya ma ɲinɛ a kɔ a taara o bɛɛ lajɛlen to yen an ka nabi ɲuman Muhammad sallallahu alaihi wasallam ale bɛ min Muhammadu min ni Ala ye sura 10 kɛ n'a ye k'a surunya la i n'a fɔ ɲɛ fin n'a jɛ mɔgɔ si ma kɛ dugukolo kɔ kan min ka bon ka tɛmɛ Muhammadu ka Ala yɔrɔ nka tuma min na n'a ka tijali surunyana a ka wafatu sire silamɛw donna misiri kɔnɔ u ma mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛna kɛ u ɲɛmaa ye alima misiri kɔnɔ bi u y'a ye kira jɔyɔrɔ langolonya la u ma se k'u yɛrɛ sɔn minɛ ŋunuŋunu cayara misiri kɔnɔ tuma min na rasulu sallallahu alaihi wasallam a ye ŋunuŋunukan mɛn misiri kɔnɔ tuma min na a y'a ɲɛ yanga ka sangaba lajɛ a bɛ k'a daba masa wele a ko jeni mi mɔgɔ hakili sigi mɔgɔ min ni a tɔɔrɔ y'a sɔrɔ n'o ye weleli kɛ a ko setigi masa a ko fɛgɛyali kɛ ka bɔ i ka nabi ɲuman kan Muhammad a ka nin tɔɔrɔ ninnu na fa ka taa silamɛw kan bɛɛ da ni sɔli ye nin don kira salila ni silamɛw ye a sigilen wa nin kɛra ka seli laban ye a ma seli kɛ min kɔfɛ diɲɛ kɔnɔ tun kira ko sallallahu alaihi wasallam a ko aw la mɔgɔ hɛrɛma o ye mɔgɔ min ye sijan sɔrɔ a ka baaraw ɲɛna i ye sijan sɔrɔ i ka baaraw ɲɛna alisilamɛw n'i ye sijan sɔrɔ i jija i kana laban jahanama kɔnɔ tugun sijan sɔrɔ sijɛ yelen farikolo la a jirali la k'a fɔ waati dɔ surunyana i ka kɛwalew yɛlɛma wa mɔgɔw la maa tɔɔrɔma kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ min n'a ye sijan sɔrɔ nka baara cɛ juguyara n'i ye sijan sɔrɔ i ka baara kɛra e ma baara ɲuman kɛ a baara cɛ juguyara dɛ i ka si sɔrɔ a ma foyi ɲa nka n'i ye sijan sɔrɔ i ka baara ɲɛna e kɛra mɔgɔw la hɛrɛma de ye nka mɔgɔ min ye sijan sɔrɔ a ka baara ma ɲɛ aya ale kɛra mɔgɔw la kunango ye ala k'a ŋuna diya ala k'an ka jumaw caya ala ka limaniyaw d'an ma ala k'an laban ɲɛ an ka jamana ala k'an ɲɛmajɔ ala k'an ɲɛmajɔ ala ka ɲɛma ɲumanw bila an ɲɛ gɛlɛya minnu ma jamana kɔnɔ ala k'a kɔw falen hɛrɛ la an bɛ hami fɛn minnu na ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya an ye banabaatɔw ala k'u kɛnɛya
kene bato ala kanu jidi kene yala ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب قم إلى صلاة يرحمكم الله. Alhamdulillahi rabbil alamin an baden tebe shirif la jaba malikono malikoka amba foko kura ka wale nyimando sanga ani wati bela jelena au kanya madalila bi juma kutuba kene konna na amba wala donia ka fo ambi bamako kina mi mewele ko falaya koko jamsa bugo misirla mi almambay ankara moy Sheikh Imam Amadou Coulibaly wa bismillah o ka misir bayin kono misir wele ko fe an qabla kutuba ko fe ani almami reka kutuba kofe ani juma joko fla selen kofe amanga kuma galamani ten wala da kunya fla ka alislamé una fanaye atogona jamu ana be borami ana ka kalante mina sira munu fe ani almami ya sallallahu sira munu fe fokata se misiri reta rukuma ani la yini munu bula kala se alislamé uma imam salamu alaykum wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Imam yitogoni jamu ani kabomi ne tɔgɔ ye Muhammad Coulibaly ne ye Segu ka ye mais an ye Segu Dugaso Sanando mara la inshallah. Imamu matika almami ni kalante ka kalante mena sira jumɛn fɛ Mali kɔnɔ walima Mali kɔ kan bulon kɔnɔ kalan walima madrasa? ne ye marasa de kɛ n marasa fɔlɔ Joyila an ka karamɔgɔba fɛ Ibrahim Tarawele Maba Ibrahim Traoré ni marasa daminɛ fo 6e ka sɔrɔ ka laban Segu Abubakar Jam fɛ Ala ka hinɛ na. Imam o kɔfɛ an bɛ fɛ ka dɔn i filɛ misiri min alimamiya la nin ye dɔɔni misiri in tariku la. Misiri in kɔni mɔgɔ ɲɛna an ma ka misiri in d'a ma yan a kɛnɛ langolo an kɔni bɛ yan an bɛ Ala wele kabini a kɛnɛ langolo don an bɛ seli a la. ONG mɔgɔ dɔw nana ɲama ka nini jɔ a la misiri an bɛ yɔrɔ min na bi misiri a dɔgɔyara an na parce que an m'an ka selikɛnɛw bɛɛ jigiya bon kari kɔnɔna in bɛɛ bɛ fa misiri fɛn caman b'a jɛ aéroba ye bandilo ko b'a la finɛni ko b'an na yan fɛn caman b'an kan an mɔgɔ kɔni bɛ misiri in jɔlen de la ni maa ɲumanw sera k'an dɛmɛ ka fɛɛrɛ an ɲɛ kono ya ngala nyine misiri ko ina kosebe. Imam ko fa mi faga do misiri na kala roba bolo ya wal ma morko ba bolo ya bo misiri na kala ro tambolo ya morko fana tambolo ya kon tambolo misiri ko nan na yulu soro ka danye na soro ka danye inshallah. Ko fa imam mi faga do misiri ko na programme ro ba bolo ya seli ko fa wajuli wal ma kala mo kala wal ma dem sen kala bon programme bambolo ya nga kuma do la mo be selia ma koroba kala nununa karamogo mana kuma do la mo ti chaya programme bambolo ola misiri ko na ola awo imam ko fa misiri jiko abi chogodi ana kurango am wati mina ko an kɔni jite ya no jite misiri la ya kuranko bana misiri mako bɛ dɛmɛ yɛrɛ la an b'a ɲini Ala fɛ ka sababu ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ se ka an ka misiri baara cogo min na mako bɛ dɛmɛ yɛrɛ yɛrɛ de la kuranko bana jiko bana e yɛrɛ bɛ misiri kɔnɔna bɛɛ filɛ o famera imam bamanan o bolo ngandengele te beleta anyema la ila ko leno ikana ibula fata se misiri commission mama fo kan me wolo kala suma ani alslan jama bela jele an kwani me nga naibu ni misiri wala mbo bela jelen fo ni wajulu kala misiri munu wajulu ke au ben chasiri chenera la u jora misiri baraka ke togola ni be anyini islama bela jelen fe aya be ku nyasi misiri kon nadema abi nyini bela jelen fe ka misiri maga amo nyini silama bela jelen de fe ala sako kuma kuncha kuma imam ani duwo an kon misigita amata togo to am sanga nga kuma kelen de ka o yanga misiri ko nyi misiri ndo garana de jama bonyana ya
mɔgɔ bɛna seli ma ɲɔgɔn ko caman de la an bɛ a ɲini halisa an ka dɛmɛbaw sɔrɔ ka se ka misiri in baara kɔfɛ n bɛ dugawu min kɛ o de ye ala ka misiri ala ka a jɔli ala ka musaka nɔgɔya ka a ɲini Alahu Taala fɛ misiri in baara a tɔgɔtɔ a n'a cɛsiri k'o nɔgɔya an fana ye n'a yɛrɛ minnu filɛ nin ye ka aw fo a ka cɛsiri la ka aw ka yɔrɔ la ka s'an ma yan fɛnba de don ka sirifula fana fo tefe sirifula k'a fo min y'a sababuba ye n'o ye Seyidu Usmani Madani Hayidara ala ka sijani kɛnɛya d'an ma ala k'o kɛ kira kanu kama sallallahu alaihi wasallam amin. Alhamdulillahi rabbil alamin an baden tebe sirifula la jaba mali kɔnɔ mali kɔ kan an b'aw fo ko kura ka waleɲuman dɔn ni tun y'an ye falaya kɔkɔ jamsabugu la u y'an bisimila u ka misiriba in kɔnɔ k'an tare an b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'u barikada an b'a yira alisilamɛw la k'a fɔ an filɛ misiri min kɔnɔ nin ye misiri a dɔgɔyara alisilamɛw la sabula kɛnɛmana falen don u ma don yɔrɔ sɔrɔ misiri kɔnɔ o tuma alisilamɛw baɲumankɛw ni fana ye arijinɛ sɔrɔ sira dɔ ye an b'a deli Alahu subhanahu wa taala fɛ ala ka sababu ɲuman kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen an ti sɛgɛn an ti ɲina an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn an fa n'a karamɔgɔ ye alil maqam Seyidu Sherif Usmani Madani Hayidara sini kɛnɛya bɛ ala bolo ala k'o di an n'a ma k'aw fo ko kura k'aw waleɲuman dɔn aw minnu tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲina ni juma kutuba tɛ fɔ aw kɔ k'a deli Alahu subhanahu wa taala fɛ a ka ɲinifɛn n'an ta ala k'a bɛɛ walu k'a bɛɛ k'an sago ye ala k'o kɛ kira n'a somɔgɔw kama bidon lahɔrɔma kama salli ala rasul wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.